muso denmisɛn ani maakɔrɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan minnu tulo b'an na sangada in na an ka foli ni tan ninnu bɛɛ ka taa kelen na bɛɛ lajɛlen ye min ye namara tɛ moto boli fintɔ tɛ min ye namara tɛ yiri yɛrɛ fintɔ tɛ moto boli Mamutu Kamara min ye dadala ko la jamukan min bɛ sigi aw ye kari o kari ni o ta ko filanan ye ni fan filanan n'a bɛ o ko fɔ diaspora tungarangew tɔla jamukan kɛrɛnkɛrɛnlen don min bɛ kuma u ka gɛlɛyaw kan u mana sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ akaja nɔgɔya minnu fana bɛ yen nɔ sɔnɔgɔya minnu kɛla fɛn minnu kɛla o baaraw bɛ kundama minnu na kuma bɛ kɛ nin kelen na bɛɛ lajɛlen kan karamɔgɔ Daba Tunkara min ye jamukan in hakililabɔla de la ka jamukan in sigi sen kan walasa maliyɛn mana kɛ fan o fan farafin jamana tubabu jamana Amerikɛnw ka jamana an bɛ se ka ɲɔgɔn kibaruya sɔrɔ cogo min na n'o fana y'i bɔ a la ka se ka to min ye faso kɔkan na ka faso kɔnɔna kibaruyaw sɔrɔ jamukan in bɛ kuma o kelen na bɛɛ lajɛlen kan Mamutu Kamara tilegen na shɔ kɔle la Mamutu Kamara sɛbɛnfuraw bɛɛ lajɛlen bɛ Buwa Jabate bolo k'a sɔrɔ min ye Abdou Touré ale bɛ kuma galama na walasa fɛn min ye an ka se ka ɲɔgɔn ladɔnniya fɛn minnu bɛ sen na an ka se ka bɔ a kalama baara in bɛ tali kɛ nin bɛɛ lajɛlen de kan Mamutu Kamara n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ a bɛ waati jan bɔ min ye gɛlɛya dɔ ye o bɛ sen na gɛlɛya in bɛ sen na jamana min kan an k'o de ma ko Guinée équatoriale u kɔni kumana ka kuma fɛn caman fɔla nka min ye gɛlɛya ye hali bi foroma sɔrɔ a la sabula maa caman kun y'i fɛla de a ko kan dɔw y'a jira k'a fɔ ana kɛ fɛn min ye kalata min b'u fɛ ana kɛ kalata ɲɛkɔrɔla la kuma dɔw la mɔgɔ dɔw bi ko dɔw kɛ janko fanga ɲininaw walasa baaraw minnu bɛ n'u bɛ ka ko ɲɛɲini a ko bɛ se ka don bɛrɛ la cogo min na ka se ka kɛ min ye u yɛrɛw sago ye nka an nana ye k'a fɔ kalataw kɛla ka olu tɛmɛ nka hali bi o gɛlɛya kelen a kelen bɛ k'i nun bɔ sisan min ye Guinée équatoriale fɛn min bɛ yen nɔ an bɛ n'a ɲini k'a dɔn ani Guinée équatoriale sɔni ani misibagayow bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen nɔ ale ye Guinée équatoriale maliyɛn minnu bɛ yen nɔ u ka association bɛ yen n'o ye au conseil mali l'extérieur de ale ye o maa ɲɛmaa dɔ ye an bɛna a wele nɛgɛjuru sira la an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ sisan walasa u ka se ka caman faamuya a la Mamutu Kamara ani Bagayogo bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ allo Bagayogo somɔgɔw ka kɛnɛ i ka kɛnɛ man tɔɔrɔ tɛ yen nɔ aw yɛrɛw dun basima t'an na yan anba i yɛrɛ kofɔlɛbaw ye sanni an ka don ɲininkaliw kɔnɔna na ayiwa ne ye Lasina Bagayogo ye ayiwa ne bɛ baara kɛ au conseil ka bolo de kan d'accord ayiwa Bagayogo au conseil awɔ n b'i lamɛn bon ne secrétaire aux finances awɔ au développement et l'investissement tabarikala awɔ ayiwa Monsieur Bagayogo a bɛ waati jan bɔ min ye Guinée équatoriale ye sibiri n k'a fɔ kari ka dɔgɔ kari min na an ti baro kɛ Guinée équatoriale kan gɛlɛya minnu bɛ sen na nka e yɛrɛ bɛ i b'a cɛ ma ani mɔgɔ caman bɛ kuma minnu bɛ yen nɔ nka bi an bɛ se k'a fɔ nin ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnlen sabula minnu bɛ yen nɔ a caman de bɛnn'a kan fɛn minnu bɛ yen nɔ ka se ka kuma a ko kan Monsieur Bagayogo bi Guinée équatoriale a ko bɛ cogo di ko in yɛrɛ daminɛna cogo di alhamdulilayi rabbil alamina Monsieur Abdou Touré ne b'a foli kɛ e yɛrɛ la fɔlɔ tabarikala diyara n ye ka foli kɛ Jɛkafɔ ka membre bɛɛ lajɛlen na i ni ka portefeuille bɛɛ lajɛlen ka tila ka foli kɛ n ka ɲɛmɔgɔw la n'o ye Monsieur Ahmed Moriba le président du haut conseil des Maliens de Guinée équatoriale le consul honoraire ka foli k'a ka secrétaire la n'o ye Amadine Touré secrétaire national du haut conseil ani organisation wɛrɛ min b'an bolo ka foli kɛ an ka jɛkulu bɛɛ lajɛlen jeunesse b'o la n'o tun président ye monsieur Bana Keita ani président yɛrɛ ka membre minnu yɛrɛ fana bɛ yan n'o président ye Ismaila Cissé ani jɛkulu yɛrɛ dɔ b'an bolo yan fana n'o ye Tali n'o coordinateur ye monsieur Sulemani Aïdara ye bon donc ne bɛ foli kɛ an ka membre bɛɛ lajɛlen na fɔlɔ o bɔlen kɔfɛ ne b'a fɛ ka détail dɔw di Jɛkafɔ la k'a yira k'a fɔ ko an bɛ baara minnu na baara ninnu ye tayikɔrɔwɔsi de ye ka dɔ fɔ o kan k'a yira k'a fɔ bi bi in na anw bɛ baara min na Guinée équatoriale yan o conseil ka cadre kɔnɔna la ayiwa an b'a fɛ ka dɔ fɔ o kan k'a yira k'a fɔ mɔgɔ dɔw bɛ ka bɔ k'a fɔ ko ɲɛmɔgɔw tɛ baara la ɲɛmɔgɔw bɛ baara belebeleba de la
ka sɔrɔ mɔgɔ dɔ de bɛ mɔgɔ n'i ye ɲuman kɛ mɔgɔ ye n'i y'a fɔ ɲɛna a bɛ dɔ fara a ka ɲuman kan n'i ye mɔgɔ ye juguman kɛ n'i y'a ka juguman fɔ ɲɛna a bɛ dɔ bɔ a ka juguya la bon o kɔrɔ la an bɛ degun minnu kɔnɔ yan bi degun ninnu ma daminɛ bi a daminɛna san caman ka kɔnpige degun ninnu o conseil min bɛ yan n'o président ye Michel Ahmed Moriba ye an ye baara caman kɛ a ka présidentiya kɔnɔna la Michel Abdou Touré ne b'a daminɛ depuis 2005 ne donna bureau de kɔnɔna la mais ne nana jamana nin kɔnɔ 2002 baara caman kɛra jamana nin kɔnɔ yan wa maliyɛnw ma deli ka degun sɔrɔ ni o conseil ma wuli ka jɔ a baara la o conseil ye baara caman kɛ ni mɔgɔw bɛ dépression sɔrɔ dɔw yɛrɛ bɛ kɛ fatɔ ye dɔw bɛ bana an bɛ mɔgɔw évacuer ka taa Mali la o y'a sɔrɔ vocal ko tɛ yen bon sisan vocal ko bɛ yen mɔgɔw bɛ kuma caman fɔ k'a fɔ ko ɲɛmɔgɔw tɛ baara la ɲɛmɔgɔ bɛ baara la n'o ye Michel Ahmed Moriba ye a b'a ka nafolo don mɔgɔw la a b'a yɛrɛ farikolo don mɔgɔw la n'a yɛrɛ min y'a dɛmɛbagaw ye an fana b'an farikolo don mɔgɔw la mais ala de bɛ jɔn ye sara i ka baara la bon maintenant hali 2008 baton dɔ nana a fɔ baton in ma fɔ ka to ji la yan jamana mɔgɔw y'a minɛ ka mɔgɔ 130 de tun b'a kɔnɔna la an ye wele da nin cogoya nata o jamana caman mɔgɔ tuma la jamana si ma se ka fara Ahmed Moriba kan ale de jɔna ye ka baton kura wɛrɛ loué ka mɔgɔ ninnu k'u sauver ka taa u bila Benin baton in tun bɔra Gabon Monsieur Abdoul an ye baara caman kɛ nin kuma ninnu bɛna fɔ bi wala Mali gouvernement ka dɔn k'a fɔ an fana bɛ gouvernement dɛmɛ a ka baara caman na donc ni gɛlɛya y'anw sɔrɔ an ka sigida kɔnɔna la Mali gouvernement ka dɔn k'a fɔ an ye Mali dɛmɛbaga ye ka kɔnpige an bɛ gouvernement dɛmɛ a ka baara caman na 2014 problème wulila Centrafrique Centrafrique 980 Maliens u nana u yɛrɛ sɔrɔ Cameroun frontière ani Centrafrique frontière la Monsieur Abdoul anw de kɛra sababu ye ka 980 ka u sauver ka t'u bila Douala grâce avec le président au conseil Michel Moriba Ahmed Moriba an ye million 20 de donna a da fɛ ni témoignage min ka kala an ka ancien le consul général du Mali a waati la o de tun ye Jakite ale de tun ye consulier a donni kama a kasira ɲɛji la ala ni anw ye fana anw ɲinɛ contrôle ka o conseil baara an y'o baara kɛ ka t'o yɔrɔ la ka Maliens 980 Maliens an'u ka famille k'u sauver ka na Douala a témoignage Michel le ministre l'ancien ministre du sport Michel Bala Moussa Bala Jakite a bɛ se ka bɔ ka témoignage kɛ a bɛ balo la a ma sa mais il n'est plus le consul général de Douala encore Monsieur Abdoul oui ni Mali gouvernement ta fɛ anw dɛmɛ an ka problème kɔnɔ an ye Mali dɛmɛ Mali yɛrɛ kɔnɔna la 2012 transition daminɛnen Monsieur Abdoul an ye million 80 fara ɲɔgɔn kan ka bɔ yan ka taa a di Mali la ka Maliens dɛmɛ u ka problème la an bɛ tunga an fɛ an baw n'an faw de bɛ Mali la ye ni Mali gouvernement n'a dɛsɛra ko min na a ka kan Maliden bɛɛ lajɛlen ka wuli k'i jɔ minnu bɛ Mali kɔnɔ minnu bɛ Mali kɔ kan bon an ka jɔyɔrɔ 2012 wari mɔgɔ min bɛ se ka a wari in témoignage kɛ bi le général Soumela Cissé il était le consul général ici là ale de tun ye wari nin commission mɔgɔ ye ka taa Mali la wari in taara di Mali gouvernement ma 80 millions wari in taara siɲɛ 2 de million 50 fɔlɔ taara bon centre problème daminɛnen ni mɔgɔw élection bolila ka na u sigi Senu Bamakɔ kɛrɛfɛla la an ye kɛti wɛrɛ de 5 millions 30 fara ɲɔgɔn k'a bila ka taa Monsieur Abdoul n'i y'a ye n bɛ ka nin kuma nin caman fɔ bi mɔgɔ minnu bɛ ka na kuma radio so la ko ɲɛmɔgɔw tɛ baara la Mali ɲɛmɔgɔw tɛ minnu bɛ yan u tɛ ka u mago don Maliens la Mali ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yan organisation min bɛ Guinée kɔnɔ yan bi
problème sur le solidarité de bien sauver. Quel que soit au conseil qu'a derrière secrétaire, il va au doigt Kenega. Donc, Malais, on a pas antenne à quoi Mali, nous met à quoi le Malais là. Au cas où comment contrôler parce que le président de au conseil met à nous, M. Ahmed Mourbaï, a hackli de Malais là, mais avec comment mentia. Mais comment il y a un peu de Kika, Mouka, Tapagi de Kika, Anga Bara de la Loramulo. Donc, au Dabla, radiophone et réseaux sociaux data. D'accord. Au comment au Dabla, réseaux sociaux, parce que, allez contrôler une dame, les inflènes, on te contrôle le fourré, on a contrôle de la caquette, on a un calonano kala. On ne veut pas balo kasobongo, mais maore te malin balo kasobongo. Hali ameni kiremi kale bibina. Alsa malien mami me bata mo obe kasobongo no bi ma keme ani ma fla o be batai. Bata ma keme ni ma fla de bi. Mais comme mo be bo be do, mais ma keme fla be yani ke duguje. Mais raison constante qu'on a la 183. À l'ensemble de toute la Guinée, 200 personnes, Malabo, ma Tanoulou Blanébé. Il y a combien, non? Il y a combien? Bon, ni pour nous mettre Anthony Colombi, Kaira, Mali, on me donne de me voir nous même Mala, Nango, Malika, Deme Ama. Deme, what did I need Tony Abdul Touré? Afro, ton ni Saria de Ribacono. Ah bon? Règlement intérieur ou pas? Au conseil comme Mamouré, Mamourou, mais au conseil comme Sarah ou Bato Kousebe. Au conseil comme conférence, il faut être mal là. Ni en Guinée Équatoriale n'a assisté. Au conseil comme contribution sanguine, M. Abdul Touré, c'est 325 000. Au contribution avec 100 Mouani Douroubo Dongo Masra. Oh, mais on n'a mis Bravo, never Guinée Équatoriale bis 100 mois à Dafara le 25 septembre. Au conseil Kabom Malakana on demia, le président Abibou Silla a ma délégation à Sine, à la délégation foi ma délégation au Maya. Bon, les Puma Minka, ni est tonné nous manier. Il de contribution sur Tongono. Nous tonné doye Gelia Soro. A Kaka tonné Tonga Wulika au Boloma de Mesuma. Nimne Kabla Ida Kurani Konoka Saïda Langurende. On m'a de me foyer Kabo au conseil la Malakana, c'est Oma. Donc, mais ça, mais M. Barao. Amogo be déménagement mena akake minyi ka papier do sebe ka ci ka fo arabe gelam na ba kalama ka o demewa walma ka gouvernement fana galvanisé à travers le ministère parce que abaka au conseil bi c'est vrai au conseil de là au conseil fana yi fetier do de to ko la au conseil fana joro ka bon mais il faut aussi reconnaître ka fo ministère fana be non ministère be non ani fana awkan do Monsieur Abdul oui bao parce que maintenant au conseil la meuf dans le ministère là. D'accord, ok. Voilà, maintenant au conseil qu'a follow, au yéga domaine follow. Mais bon, on l'a mis dans le ministère là. À Kata, M. Abibou Silla, ou bien quand il y a tout sur la télévision là, parce que au conseil apolitique, c'est une association apolitique. Mais M. Abibou Silla, il a transformé au conseil politique. Ça, c'est pas normal. Ah bon? Parce que, voilà, c'est pas normal. Parce que les cris d'un aventuré, c'est une réalité. On ne peut pas pleurer au Etiade. Parce qu'on va pleurer comme ni qui s'est militaire sur le Canada, avec pleurer. Aventuré qui a pleuré. D'accord. Voilà, ni aventuré par la liberté la drone, ça va pleurer. Parce que on est mort délit, parce que on est guilé kono, non on est guilé bien kono, on est niam de la kaso kono watna ou bien nam balanga liberté la kabarake, on est touré on a nyemo mo kana joan ko fait. Monsieur Abdul Touré, ni dem sini flab la nyona kelela.
min ka kɔrɔkɛ sigilen don a kɔfɛ ani min ka kɔrɔkɛ tɛ yen don de jigiya ka ɲi. Mun kɔrɔkɛ bɛ yen. Min ka kɔrɔkɛ bɛ yen o tɛ tiɲɛ ye wa. Bon anw ka autorités u ka suma u ka action fɛ kosɛbɛ. D'accord. An ka autorités u bɛ ko bɛ politiser sur les antennes, c'est pas normal. Donc Habibou Sila n'a pas mis à ce bar-là au niveau au conseil parce que il a politisé au conseil. Ça ne doit pas être politisé, c'est dans les pratiques. D'accord. Voilà, Habibou Sila, il ne doit pas parler politiquement, c'est pratique. Il doit connaître que allez aventurer, avant de aventurer de couler les réalités. Donc il est le président du haut conseil. Il n'a qu'à rectifier son fonctionnement. Aka fonctionnement maï hali doni. Voilà, Habibou Sila ka fonctionnement maï hali doni, ça nyese au conseil ka fonctionnement. Donc à quoi d'abla akana en pratique. D'accord. Monsieur Abdou Sila, nous on a besoin d'avion na kana on fait. Parce que moi tu m'as fait au demander. Voilà, ni situation qui est là tout de là. Avec Sangoulon Vlamo, je vais te faire une Mohoma. Bon, Sangoulon Vlamo, boutique de Boulé, boutique Kono, ni avion, elle attaque la boutique d'Ablendoa. À Hagele. Pas de ça, mais à mes watting de Kono, en gros, des halves de son et un adama. Ya Fomewa. Ministre Avioma, exemple d'Odima. Ni problème, on l'a le première semaine, en fait, les bisous de Kélé de la vie. Ni problème d'amener un Burkina Mogo et Warbla di Burkina Boma, quand nous sommes à Douka Mohoma, l'attendant, situation qu'a organisée. Mais ministre de Burkina Boma, ministre Moumou, Kokanko, Yanabo. Voilà, Mimou Kokanko, Yanabo, ministre Touboulot, c'est un gouvernement verbal. D'accord, ok. Quand nous avons des baraques, nous avons Burkina Warbla dans l'immédiat. Au bon côté, Mortani, avant de créer ce Gamado. Ah bon. Mortani au terminé, contrôler Graka Bani, après contrôler une fois avec les bidons de Kélémati, Mortani Kélémé à Mamene. Chori. Alors, Mortani au terminé. Parce qu'il y a une délégation, il y a les soins préventifs, M. Touré. En quoi le gouvernement qui s'est préventif là. Il y a Fomia. Voilà, ni situation belle ou Jamana Kono, Jamana Mogo be avertissement mais que ni Mogo bi hakli bika Jamana Dena, Ibe Bolikana, Niedali ke, nous il a mis avec Sega Jamana Doma Kosule, en gouvernement Sola. On va dossier Minekafo, on va étudier. On ne doit pas étudier le problème d'un aventuré. C'est comme un militaire à la frontière. Y'a Fomia, non? Y'a Fomia. Mortelo terminé, M. Touré. Ok. Chinois terminé, M. Touré. Anga Djibana Krefel Djibana, mais nous, les Sénégalais. Sénégalais, ministre tout boulot de député de Bougoulou. Ils ont les députés de diaspora. Pourquoi député Bougoulou, député de Barak, ou quoi diaspora Togola. Le gouvernement a pris acte en même temps, a réagi. C'est vrai, même si les Sénégalais sont fermés, mais l'intervention morale et technique est placée sur place. Il n'y a pas que les Sénégalais nous ciblent rien. Donc, en tant que gouvernement, nous, ministre malien de l'intégration africaine, pour que le ministre de la mine s'est aventuré, ni s'est aventuré Kalama. Donc, on a ministre de la mine s'est aventuré Kalama. Aïwa. Ouais, parce que le ministre de la mine s'est baraina. Autant on va crier donc, parce qu'on a donné des gouvernements pour nous. Autant on va couler quand autant valeur donc. Le ministre de autant va couler quand valeur donc, peut-être les décideurs de le gouvernement, on a peu de quoi faire pour là. D'accord. Depuis pareil, le ministre de la mine s'est Mais
mais abu fait Brahou abu fait craindre la ministre soka mundeke parce que ya fa chum no de au kuma dai alle fana bisa ko kuma fo alle bisa ko kuma fo akatu nyini jumna kuntigi nyekoro ministre ko la nyogoye sefe alle bisa ko kuma fo wala ama be ministre ka minke ministre ka une commission de crise d'accord alors on a organisation la commission de crise maintenant commission de crise maintenant là awo ministre ka commission de crise do créer kana en visitant ka dona kono kanga doléance normale ta ka président état là mais situation mena na poste est-ce que voyager ni fait nous tanga segi ka ke ginu cultural ni jumana to nyogoche comme il le faut tanga segi ka ke avion mena dongo d'accord avion mena dongo net la passeport diplomatique ça facilite le voyage ah wow donc diplomatie kanga ke ministre bolo abika na to minga da abika to minga dai ukana anga doléance ta réalité manga ukana ota kanu kato présenter ole do ka fo ku ka amasadi wele amasadi c'est un rôle dans le cadre de la coopération bilatérale amasadi tra ngo ko jena bode parce que le problème n'est que pour le cas ministre pour le type de ticolo mais le ministre Bora Malaka na traitement il a accès pour aller voir les autorités donc on est à matière de cligner bon ni ministre mana on a dit qu'on a problème en réalité quand on condamne les gouvernements tout cela on a problème sur la bas en compte donc awka lani ministre munga bara benembe malde munu mi jumana ko kana ko kwenye na bolle ma no alhamd ag ilieni ayre ka wuli ka délégation wuli akata wata président kuma nyonya yi o ka kuma awka nyemgo fe ka laje station ere mimbeno akana kama sadero ka chili de me uwere ka takene kan ka ye mimbi ko sega langali exactement la vérité est claire d'accord ministre ka déplacement anga ministre même malien to la hotel broko no moyo o manga ke broko no moyo mais est-ce mais pas de fana ministre des affaires étrangères ministre de malien de l'extérieur intégration africaine donc quand on voyager comme affaires étrangères de voyager tout là oui bravo. Oui. Est-ce qu'au niveau là, je ne sais pas, notre diplomatie n'est donc au soube, mais est-ce qu'au niveau là, aller de Kangata, Nicola, Walma, Abla Job de Kangata, parce que le ministre est fly, Mounga Massadou géré, oui, Abla, son excellence Abla Job, mais Mounbe, Malion aurait lambda géré, oui, Alhamdou Ag Iliani. Donc, Abigna Bochoudi. Ah voilà, oui, monsieur Job, on a un rôle. D'accord, ok. On a tenu à finir à votre madame Nango, Anga Barak et Bote, Anga ministère apolitique. Anga ministère de l'extérieur, ou quand on ministère apolitique de parce que on va quoi bien pratiquer. Après, donc, ni Abla Diop avec un ministère politique de. Bon, on t'a un manga politique, mais il y a un manga politique, les faux discours dans la télévision. D'accord, ok. Donc, au mango de manga, ni à trop obligé, ministère de Malien de l'extérieur, obligé de Kanga de Malien au-delà. Monsieur Aboudou Touré, nous n'avons pas besoin de l'avion, mais nous avons besoin d'une intervention immédiate de 1 million à 20 millions parce que quand la double s'agadi, on a mené de nous à famille là, au Tirabo. Nous n'avons au Katani Kassomoy. Mais si ça n'go sankabo organisé déjà ambado munumi kasola abuka osegoke munumi kenma warsa ka seka dugu nyinga duluma ga munumi sogon nous datulelo est-ce que moyen B bravo est-ce que moyen B no akel mega moyen blasinga ni afla sanku gouvernement be awdeme warsa ka seka warso ka seka mo munumi sogon nana ka dugu ni sanku be magena est-ce que au disposition be seka ta awbulu no yala à disposition, on est premier pas ok parce que ça fait 2 semaines. Le président du Haut Conseil, M. Ahmed Mourba, il a débloqué une somme d'argent avec le reste des Maliens. Comme Malosan, Maloborokele, Sogoborokele, à Nouafla, on a fait plus de 100 familles. Yanoua. Donc, au Kira, déjà, mais ça reste. Parce que 100 familles, on est plus de 10 000 personnes à Bata. Donc, on te fait
fitiniwa tu fais fini bon intérêt ko la bena mi fina intérêt ka duguno e province mo me malen tekele ma malen du non be mi no ka datu no le kana datu ni duma comme yo anga nanga mo te yo ka mo ni mo anga malen sitekele ma oro dola a be mi no ka datu kage parce que duguno be ya seulement 20 maliens ou 20 maliens be ka sola. D'accord. Donc un chama fois mais sans solution dumere de beno. Est-ce que gouvernement nga wulika jo mu fola o de bi placer nga anika moyen déployer walsa amana soro parce que il faut aussi reconnaître bagayo ka fo duguba munum beno no e batani malaboy o fana ko fe fana malien bi dugu chama de la Guinée équatoriale munum beno madola c'est des coins très reculés. Muni bi saka ke walsa fe munga nga ke o bi saka o mo ko la soro chugo mina o bela soro. Un président au conseil de Malien de l'extérieur, M. Ahmed Mourba. Ni gouvernement fait baraquer avec M. Ahmed Mourba qui a contacté après, en complicité avec le massacre de M. Fidel Diarra à son excellence. Celui qui a, il vient de venir, parce que Baram est damné. Contrôle de la damné, Baram damné qu'on a là. Donc, ni de l'Europe, comme Malakana, ou bien M. Ahmed Mourba a contacté, allez de Yanga président, allez de consul honoraire. Il a été décoré plus de 3 fois avec le gouvernement malien. Bon, nous, la famille vient M. Abdou Touré. Non. Nimbara Mbela Guinena. Et bien, donc, à fond, Bara nous mettez, un Bara Chaman et que gouvernement. Non. Il y a combien, non? Mais en y va la télévision là, le mois d'octobre, le mois de novembre, le fin du mois de novembre, c'est le mois de solidarité au Mali. Nous on demeure calou, on est fait d'un crédit calou. Nous on demeure calou, tu vois. Mais on va problème maintenant le 20 octobre. On est aujourd'hui à 51 jours. Le mois de solidarité n'a pas fait un signe de vie avec nous. On est malien d'Oya. Un malien. Bon, donc on est malien, on a le droit de citoyenneté. Le peuple malien, avec le gouvernement malien, nous avons aussi nos contributions et on doit aussi recevoir quelque chose. D'accord, à forme là. Donc on est là, on m'a fait une le gouvernement doit faire son effort pour montrer à l'ensemble de tous les Maliens qu'on est avec même les Maliens, même les Maliens qu'on a là, ils nous reconnaissent en faisant les boulas. Michel Abdou Touré, moi dois charger qu'à fort. Koni ni Maliens masqués en demain, koni politique wati d'abord comme on connaît ça. Nous sommes à 20 000 Maliens ici là. Ni campagne d'abord on connaît ça moyen. Voilà, il faut y avoir comme fort antenne là, ko ni moi na ma ko ibna campagne là quand je vote moyen ni ama demain. Aïwa, à forme là. Voilà, voilà parce que non, mais je m'en wati na be pour ka nyama. Mais non, mo ti jama wati na mo tana. Donc on n'a pas besoin de ça encore. À forme là. Voilà, comme on va dire ni a malien ma ba mo ko jama ni kono. Ni mo na tire fanyina anti ko de. En fait, comme ka mo cité voter mo chia parce que ka ira ka fo. En ni mo jama ni na be pour kana nyabo ni ka anga jama ko. Mais nous, quand je me suis ni problème ou l'anga montant demain. D'accord, à femme là. Voilà, donc, moi, je vais demain, quand on a Guinée équatoriale, il y a des stages au Mali. Nous ne pouvons pas que la mauvaise mal là. Nous ne pouvons pas nous adamadia mal là. On m'a dit que couler quand ici Mali gouvernement mon yasi en Floride. Parce que ça ouvre la 70 mois mamingue, on est 70 ans qui a. Sur le Mali on est 70 ans. D'accord, ok. On est Kachari, je me donne Bemboé, mais Mali est 70 ans, Mali est 70 ans. Ni mo lu meka sariya fo ka fo ko ni be jamana kono ibe ka ka sariya bato mali be sebe ta ka so jamana be boka mali be préféré ka million de sebe na ka so wa mo parce que il veut rester en tranquillité donc mali te sebe ta belie mali be préféré ka re kono bara je dumina aka sebe ko ni kama donc on va faut ko di mo ma d'accord depuis on be amade le calculer ka gisi mali gouvernement pour ka Jenek Blakana Ama. Ama besoin avion de. Malika, Wardo débloqué Canada. On va faire nourrir d'abord les gens. Il y a un avion Blakana. Moi, il n'y a pas d'avion qu'on a. Ok. Où est
que mo kene man ka do avion kono ke mo be bona amu te ka talu we do trosola alu we nous kinera amu senga to bla ka so bona parce que on n'est pas autorisé à les livrer donc on a voulu demain ne mali gouvernement fait mali gouvernement ka si de vido kanye ka ira ka fo nous mo nous fona ne nous fona be famille do de balu malola nous be charge ta nous be charge do franta mali gouvernement ko nala donc on va crier à quand on t'en compte parce qu'on va couler comme un soldat est tombé à frontière. D'accord. Afamna Brego. Ambi fo amba jiga fana ka fo ni kuma munu folen fe na tna benjila ambe a donc gouvernement fana na a seguna de mayira ke parce que ya fo chumina kuma chama fola me ka crier ke cri de kerke ka nyesi gouvernement ma nya chien folo amba jiga ka fo gouvernement na ta chuga mi fana gela munu bawkan o gela ka sega duga ananga sega nyongo de me katimeni yorola ni wuli kando bibulo ambe akuncha kan ka chance di mo mo fana ka dunka ka fela fa kula warsa ko mi sega nyi chugo mi na mbela jeli mbulu okay me fulike Abdul Turela ajalain anika baraka ni won be daba tungara anika jeni won bela jeni ani re ka famille bela jeni me ka madam ni ka do me fulika bela jeni na o bela jeni mbame me fulike mali dem bela jini na ka foli ke autorité la ambe nafka min fo kadaka c'est-à-dire mali be situation min gonna la an fana ka contribution de ba kono kana fle comme ni cri gonna la mo sisika mali to jugu fo anyana ka antu tugambe donc on fana mali ka kele ke de no ye ka do ka fo an tugambe mo hakli dale mana ta nyisi mali ma an yɛrɛ bɛ ko dɔw fɔ mali kɔnɔ la mɔgɔw t'o dɔn mais an yɛrɛ b'o kɛlɛ kɛ tunga fɛ bon mali autorités ka tunga fɛ mɔgɔw bɛɛ respecté tunga fɛ mɔgɔw bɛ belebeleba la mali ka transition in kɔnɔna la donc transition bɛɛ lajɛlen ka cri de cœur bɛ ka taa ɲɛsin walasa transition in ka réussi cogo min na donc an b'o foli ɲɛsin ka ala ka mali bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔna la ami ala ka solution ɲuman di maliyɛnw ma ami bon même il faut ka da politique yɔrɔ la o ye pour que ka solution sɔrɔ an yɛrɛ mali an ka mali ka ko in na an ka dɔ bɔ kuma caman na an ka farikolo kolo gɛlɛya d'accord ok faamuya parce que révolution tɛ ɲa ni kuma caman ye dɛ révolution bɛ ɲa ni farikolo ka kolo gɛlɛya de d'accord ok voilà donc maliyɛnw ka dɔ bɔ kuma caman na wa kuma min dɔrɔnlen tɛ ni kuma o ka kuma an k'o bɔ a la a faamuya parce que bɛɛ bɛ kuma min kɛ nin ye bɛɛ bɛ kuma don bɛ kuma ɲɛfɔ don ɲɛna don kan ka don lamɛn voilà kuma bɛɛ n'a fɔyɔrɔ de don maintenant maliyɛnw k'u hakili to u ka dɔ bɔ kuma caman na u ka farikolo kolo gɛlɛya walasa an ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔna la kuma tiɲɛ de bɛ ka problème gɛlɛya maliyɛnw ma d'accord ok a faamuna voilà donc ka dɔ bɔ xénophobie la d'accord ok a faamuna Bagayogo ni bawo ambe kuma kunche sabula ambe sanga kunguru nindi ambition fangelen yɛrɛ bɛɛ tala ka ban fanga sanga ndi kɛnɛma mɔgɔ ma wasa kuna parce que n'a ye akɛla mɔgɔ kelen kuma ye dɔ baro tɛ ja me foli kɛ n ka bureau kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka daminɛ monsieur Ahmed Mourba monsieur Touré monsieur Sidibé monsieur Traoré monsieur Suleiman etc avec monsieur Traoré Aruna monsieur Banaketa monsieur Koita tout le monde d'accord ok bɛɛ lajɛlen foli lamɛn l'ensemble de tout le monde de la commission de la Haut Conseil de barrières islam avec les CDM, je salue tout le monde. Merci. D'accord, merci bien. Oui. Nous, monsieur Bagayogo au conseil bureau Morodo Guinée équatoriale gɛlɛya ni gɛlɛya minnu bɛ yen nɔ a da sela ma ka dɔn k'a fɔ ni ye cri de cœur fɔlɔ ye tiɲɛ don fɛn caman kɛla kuma caman fɔla mais a tun bɛ an kɔnɔ k'a bɛna dan yɔrɔ o yɔrɔ la Guinée équatoriale problème bɛ ka tɛmɛ o yɔrɔ bɛɛ kan donc bi u yɛrɛ ye fɛn caman fɔ fɛn minnu bɛ yen nɔ ni anw caman tun t'a kalama fɛn minnu bɛ yen nɔ n'a kɛla sababu ye tuma dɔ la hali gouvernement yɛrɛ ka niveau la a bɛ kɛ sababu ye min ye ka fɛn caman ka se ka olu da kɛnɛ kan ani ka mɔgɔw galvaniser donc an bɛ nɛgɛjuru labila kɛnɛmamɔgɔw ye min ye monsieur Bagayogo ka kuma kɔfɛ au conseil bureau min bɛ Guinée équatoriale o mɔgɔ don an bɛna nɛgɛjuru sira labila kɛnɛmamɔgɔw ye minnu bɛ jamana kɔkan na a bɛ se ka weleli kɛ 00223 2024 78 00223 2024 98 min ye Bagayogo ka kuma kɔfɛ aw yɛrɛ ka fɛɛrɛ na ko hakilila ye jumɛn ye gouvernement ka wuli ka jɔ la ani fɛn min kan ka kɛ bi maliyɛnw ye minnu bɛ Guinée équatoriale.
ni sangada ina mi shwa kwale ye ube jibi jakte de bulu amed jakte ale be akre fa kabaro jetimni allo amalo akila jiga fobaro jiga fokan kabo minye bon ko kurufina kan ka fa ka nyesi kurufina juma misri ba ma mo be ne jurla no watina allo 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 ma be ne jurla allo Abdou ankli Grazie la. Salam alaikum. Korbasiti la. Ay basfoti. Alhamdulillah jalai. Abaka. Ambaka don doni. Kam malion befo. Bella jelingi fullamne silla. Voilà. Bon rapidement comme tenté. Bon je boraka kuma mun fo. Vous voyez, depuis qu'au damné n'a mis fort, Ami Jamabe mis fort, à plaque en oclé là. Allez qu'au communiquer avec le comité de crise, au effort ou l'union. Bon, allez, à comment de fois qu'à ban, à ma 16e fois là, pour fois là, Agnénica. C'est vrai, il n'y a ou l'outil manakama. Mais qu'est-ce qu'il faut? C'est-à-dire que nous, les fouilles, on a aucun temps qu'on nous voit là, on a fait des jobs follow. Ulu ka comité de crise kelen la wo yɛrɛ fɛ yen maliyɛn fana k'u ta dilan ye bon a ko san o san u bɛ cotisation min sara donc komi 16e ko t'a la fɛn t'a la tɔn fila bɛɛ ka jɛ u ka 10 millions bɔ poche kɔnɔ u k'a di ci ninnu ma pour que u bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ n'a ye ça fait 20 millions u bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ n'a ye donc ou bien nous bɛ se ka hali 100 millions ci u ma u k'a ci u ma n'u bɛ se ka wari min ci u ma association fila k'u tɛgɛ don ko parce que ninnu ka kule nin tɛ dɔwɛrɛ ye koyi fɛn de t'u bolo fɔlɔ ni fɛn b'u bolo u bɛ se k'a tɔ démarche kɛ mais olu yɛrɛ sɛgɛnna de u bolo donn'u poche kɔnɔ fo k'a sɛgɛn quoi voyez donc c'est pour cela u bɛ kule la quoi dɛmɛbaga t'olu la fɛn tɛ ka sɔrɔ min bɛ ka sɔrɔ olu fana bɛ k'o dépenser donc au lieu de association nous bon Habib Sila ka côté là nous on a dit ça Habib Sila il est légitime illégal Habib Sila c'est comme mandat ça va faire comme moto to ichoko Sila et puis les gars c'est comme les balma de moi si ma sera mais les gars c'est comme un fugitif après qu'aller voyager aka santan qu'on a à New York moi je ne sais pas aka mo mo bien tu peux bara là je ne sais pas c'est faux là. Au conseil de Faou Fatefou là, on a fait moi mon mal là. C'est illégitime, illégal. Ou bereveti. Ou quand un bureau quand a détruit les cabots et c'est pas normal, il est présent. Même on veut couler là, et au conseil présent, et réciter cabot à ce yoros là. Il vient pour moi me bouler là. C'est quoi ça? Hein? Mais entre-temps, Gelebi no c'est ça, grand sila, ou quand on a moulé que ton nous à le ministère. Ton nous wajibi de nous citer ton flap beka Serif ni Habib Sila ou ku bolo du poste ou ku bolo du ka kesu kono ka ali au moins su ka 10 millions boka dum war bu ka kesu kono ni war masoro ke ta kono ka kesu ni war ta kono ka kesi ke rapidement ni mo ko munu tu ma faire mi se ka $1 $2 €1 €2 dum ou ka fara ɲɔgɔn kan ou ka ci mɔgɔ ma parce que mɔgɔ ne ɲɛ min na situation yi ko fila de fɛn t'u bolo o ye kelen ye filanan ye min ye u ka mɔgɔw bɛ kaso la dɔw man kɛnɛ bon situation bɛ ka gɛlɛya sinon a ye min fɔ a ye tiɲɛ de fɔ maliyɛn de bɛ papier ɲini ka tɛmɛ bɛɛ kan voilà o kuma ye tiɲɛ de ye quoi mais ne ye min y'a ka kuma la dɔrɔn fɛn fɔlɔ min b'u la u ka wari de ɲini ka ci u ma fɔlɔ ka situation débloquer n'o ye parce que faut que se ka wari jɔyɔrɔ fa ni wari yɛrɛ tɛ siga t'o la bon ne bɛ fɛ ka min fɔ Mali kɔnɔ ni par exemple n'i y'a fɔ ko ka ne ni silamɛya sariya ye dugu dɔ la maliyɛn dɔ b'u wuli k'i lagosi k'i bɛ ka terrorisme défend Abdou ne ye silamɛ bon tubabu minnu y'an mara ka tɛmɛ i y'a faamu tubabu a tribunal bɛ premier raison na hali sini mais a datugura jɔn de y'a datugu Modibo Keyita de y'a datugu tubabuw nana n'u ka sariya mais kiri tun bɛ tigɛ n'an ka kuranɛ parce que u nana silamɛya sɔrɔ an fɛ mais pour quelle raison ne ye silamɛ ye ne t'a fɔ n ko silamɛ ne grand silamɛ ne n b'a fɔ à haute voix c'est-à-dire que moi ni Mali tora Mali juge ko Sam ni Silima n'a tor'u ka bolo kan Mali bɛ ci de
ah grand sila otene ka kuma ine zine non ne ka kuma e yoro ka janne dum na kadi alni nana Bamako domina ni nyini garaba oh ayo bismillah bisu ka bolo ka mali be ci ala qur'ane de bla ko qur'ane ka te an ñogolté islam bi fa ka kiri ka ka tribunal daele islam bi fe aka kiri ka ni qur'ane sariya ka daele ke mungola mais ni yo fo ba fo terroriste aywa ko tana ko serifu kuma da fo tele la ko serifu be ka fo ko ka non islam sariya ne islamedi ni mo mi islamé ika kiri ka ni islamé ay sariya no kera sisa do bo sunyani na do bo janela grâce la femme non mi ka kuma fonte ka foni dusi mais mi fe ka kuma do fo sin la hara jodo an bebe an cité sira su tiga na ma yini ga yoro ta fora ko ka kiri tiga ko ka to tubabu de tala alors que tubabu ta ti kien kurane de tai kien kirim bi tiga ni kurane bebe la fiasisa grâce la femme là mais abdou ka befu ka be wali bela jeli fo lamne anterke musa tunu kunyaka saraka ko kuna sini kumado o kunyaka sankelen sorole musa kulubali Allahu akbar ami jega do vraiment ambi do ke alaka albi alaka hinala ka ni malien befe fon fe ku ba ko ala me ku be ka ya fama ala na kira ka bela jeli ya fala wala de don ku ba ya rajola bi sunan sanga ne wala ka do ke alaka hinala alaka ya fama an fana munun biya alaka nya ka ta don ko ko mi kamara ko bi arna kulubali musa salfo bela jeli ma kamada alama ture fo ka amuso fana tara malla wasa kulubali ka fana wasa ko fana ka fana nala sunama bela jeli fo lamne ko ala ka nokaya kana inshallah amen je salue tout le monde merci bien ya fama ala kama ni ala sunama mi ye grand silambi fo ki wala imandon afamna jibi commentaire batala ce qui est sûr ambe watin mena fo sisan Guinée équatoriale gelea ni min te ka faraka o te ka boala donc anga munike nega jurbo ko blala mo be nega wala allo assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullah sumo wa kene to ko jawabi kan wala kawomi Touré Omar Dambélé do le Conseil supérieur de la diaspora malienne en Allemagne. D'accord, Dambélé kuma bi bolo. Alhamdulillah Abdou ambalma ke membora Guinée équatoriale. Bon ay kuma men fo bon kuma ñe tande kelentaji. D'accord. Bon nebe amena bon ne men fele ne s'entende que au conseil trésorier al bon gela chaman de besi tungaranke uma diaspora ma amano quoi parce que vraiment ne koni be alatanu bon hali kasara menu passera en fait na malion toura bon ne nya kumala si ambassade ma vraiment ambassade mogo bu joro fi mais ambassade mogo bayrana A plus B et budget état man budget bula pour que même se ratungaranke ou deme bon ambassade mogo yere de bu bulo wa posi la ou se kan deme ni menye ni me korbe ara patrie ou be ara patrie ni membe sudu ya ou be sudu bon au conseil là déjà bon ambala wati mena ni au conseil bena sigi jamana manga budget do le be voter beta o sera mal là nous on sera mal là, donc tu ne seras pas reconnu. D'accord. Donc la raison pour laquelle la raison pour laquelle le Conseil supérieur de la diaspora malienne c'est que au problème ou d'accord. Donc ne connaît pas ni tungaranke befe ni maoma ni tra yoro ni jekulu membe Abdou au jekulu aye faranyoga akwa association, qu'il n'y a pas une association sans cotisation. Bon, ma cité Rafukum Robé Wartamala Kibena Tungaranke de Metungana. Donc, Aouyer Menu Betungana, Aouyer de Babulo di Normara, cotisation, bon, ni Femenia Usro, à Karahera, Tanaya, au Canyon Deme. Now Jera Kafu, now Befementa Galasi, Fasoma, Nouye. Projet ou ni fait ni état de faire ka ou de metuga mena ka noya au boulot pour que ka jamana développer état ko kikwa voilà sinon qui même faut tando kelentaje bon supposons
le président de CSDM Mohamed Cherifou Aïdara parce que buna demandi jonkilimbe debi da kaburu kono anana ya ko mako dambele ko malien be kasola euro ako ni ba do anga euro ngini nambe se ka menka anga ke gala bo parce que hana be kasola na ga droado anana ya ayafo halingina aboraya ayafo donc na buro la bon ne santam menke haut conseil la nye santam menke ka ban donc le haut conseil président ma amasinjo Allemagne yanka bana na inkoina donc même fort aglia bon la jeunesse malienne na utara euro ayi bulu franyoronga yame ni awa mota awa dane amugo ye femenye abe jamana menga awa a papio aka be enregistré officiellement awa compte daele beki ka virement ka ono ni problème ye mensoro donc awa na sigi ka fo état benan de meni ou bien ambassade mo benan de meni bon ni ambassade menya ka apa ka yere ka profita de la sinon budget voté ninte ka dama ko aka tungaranke u deme quoi o budget voté ninte donc mbangi ni malien bele jenin fe malien be dunia euro na utara jamana o jamana ga bon association fembe awa siga awa tinya fo nyonya na abeki ka cotisation sera ni problème ye mensro donc ko association be wule ki ko deme wala quoi akara hera tanaye abe de flo sino ka ko ba hakili jigi ko état ba budget te voter état la quoi d'accord d'accord o fomna mod dambeli ajalain merci kama Allemagne ka bela jelefu o bena me ambe ne jikro ya abne jikro on fana ga ne damnela d'accord ala kanga jamana kanta ya ala jamana jugu be malu ami ala ko duwamne ni ko Umar Dambele albini ga jurube kena mo ko kabla la mun me jimna ko kana na ulu de kodo daga juru sra 00223 2024 78 78 walma 00223 2024 98 98 niyo au Congo Guinée Équatoriale ambe o de kan abe dokun chamambo am ka kuma o de kan o yere ko mangain damne na o fe contrôle damne na biya kle bidru ani kle kelenyi ani bagayo mena ko sube kabri folla maliya munun be no obi wulika jo munun ke obi femunu ne no kana se fosi sama o ka kulika mi ka nyesi jamana ma ka nyesi o ka association ma o yo kulika bobi donc abina fo ko bi abika gela ka taka fe anga de me warsa ga solution sur la ngajur boko bla la yabuli kan ngajur sala 00223 24 78 78 00223 24 98 98 jibi en follement don la me munu fana sogole mana anga fulini tanimbe kata Siaka Traoré katabla Amidou Jarala klubana ni wati na katabla minye Seydou Moussa Traoré Guichet hôpital du Mali la uka service mbeno mino yi service social ale de nyemo anga fuliba Jibril Fane Jibril ko bitugodi ale be katini wati na kata se minye Sulemana Demba Konati amba fana fo ani Ali Ben Kasonge anga fuliba no klingena bela jilenge ni sanga den konda mo ne galo allo allo salam alaikum wa alaikum salam warahmatullahi tanja allo salam alaikum tanja dowa awa tanja kuma bi bulu ça va malatan ko bajite ay basi ata mega radio fa ko ata ala radio o faga tanja allo oui tanja wati bi gata e ga fere jme Guinée Équatoriale e bi ga fere jme yakula bon déjà ambe foli ta kana ci bela jele ma kuma la tenia la bon ambalma munu boraga kuma vraiment be ka kuma yana be ka gilna ta kai ambalma min boraga kuma sa Allemagne aleni Grand Sila ani ambalma ga min be Guinée Équatoriale ya re funa kuma faitande fo bon vraiment a ko nunu koni ma nogo mais an koni tay ambe do ke wala ambe français ambe lameni konna na ambe do ke ala ka jisma ka fray amin ala ka jisma ka fray amin parce que ambe diaspora da minyu so sini anyo mi se ka fana soro français ya ala ka okisi ala ka ambe kisi mais amina mais mba fuka mi fo ka fraka Habib Silla, c'est-à-dire que, bon, Halni, de même, c'est qu'à Takanishi, au moins, ça va se déplacer, à tout voir.
D'accord. Ça c'est des moyens de choses. Et président et diaspora to là. Donc ni problème diaspora sera. Hal ni de mama se ka takanyeshi monuma. O ka se ka déplacer ou an gouvernement mo wa se ka nyogonye. Vraiment ka se mo numa bon problème du membe anga solution du membe mais ka to tando clé jojo ni sisa jamba se ka fotoko kunju ni sa mo be difficulté qu'on a vraiment funa fana min chema inde kalo kele ani kele mu kwani kele kalo kele ani kele mu kwani kele mo be difficulté qu'on a andu be malien suma fa malien donc ibika abib jalagi mais shérif ni gouvernement branche mu nyeshi ni metungana ngo komadu oui shérif c'est vrai shérif ta kono bon antina se ka faire fo là pour le moment ne shérif ye nyoto téléphone na bon ça dit que ko bet se ka ke irongele oye tien mais le moyen de choses abdou ou nganga wuli kata mo no var ou be ku wele ou be pour le moment mbe mais on mo foike est-ce que c'est normal c'est pas oh là là tanya nege juru tigala no nche wa sanga mu fana sumana ka daw ma nyama so fe fana sebe dafala en fe ano ka obela juli fuka